ayiwa fo kana se an ye minɛnkuraw sɔrɔla an y'o fɔ ayiwa an y'a ye k'a fɔ nin waati la sema ni a jɛkulu minnu sera ka marifa ta n'olu ye accord signé kɔni ko fo ka accord appliqué joona ayiwa ni accord ni a y'a ye k'a fɔ a dun fara ko ka accord intelligent ayiwa ministre kɔni y'o fɔ a ka fɛngɛ la ayiwa accord nin bɛna kɛ cogo jumɛn na sisan i bɛ hakilina ta ni ala sɔnna an bɛ baro sɛbɛrɛ fara ninnu kan ka taa ala ka inshallah k'i fo k'i barika da président donc ka dugawu kɛ jama ye tile fila in na ka donc cogoya man di kosɛbɛ cogoya man di parce que an ka armée ye gɛlɛyaba sɔrɔ a kɛra T6 donc n'i ye jateminɛ kɛ n ka donc a gɛlɛya in ka donc a bɛ hakili jagabɔ nana ye parce que min don jamanadenw tun ma sigi ni ko in ye hakilinaw taara cogoya dɔw la n ka donc a ye gɛlɛya las'an ma donc o kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ an bɛ dugawu de kɛ ka daminɛ d'abord dimanche don n'o ye le 7 août vers 10 heures polisi mobili yɛlɛla o ka bombe kan an bɔra mun kalama an y'a sɔrɔ n ka donc mobili warakalen don ka na ni kamalenkɔrɔ belebeleba 5 an taara o su dalen sɔrɔ sira kan maa fɔlɔ min sera olu hakilila ko bandiw de ye mɔgɔ attaqué olu jatigɛla o ɲɛ b'a ka polisi mobili don a kɛra n'olu ye olu y'o nin di mais ni chance tun ma n'olu tun m'o nin di kari n ka jara transport tɛ wa o de tun falen bɛ adamadenw na o de tun bɛna don a la donc o su tun tɛ porte ka ban mais ala y'a kɛ polisiw de nana ni mɔgɔ 5 o y'o ala y'o nin don o ko la pour que n ka tɛmɛ kari maa min falen don a bɛ maa 60 ani kɔ bɔ olu ka se ka so donc olu ka mobili yɛlɛlen ka tɛmɛ nɛgɛjuru in kan n'a pɛrɛnna a maa 5 ka donc hali o ma bouger 10 minutes plus tard kari nana ka jɔ donc an ka finitigiw waati o waati o b'o nin di n ka donc pour que Mali ka se ka sauver c'est pour cela n ko maaw ma an kana ɲɛmaaw ka min bɛ commandement na faamaya la n'o ye Asimi ye fɔ o ye armée armée kɛ kelen ye armée malien bɛɛ de kan ka armée supporter armée t'a ye n ka ko maa min bɛ ɲɛmaaya la armée y'a ye n ka parce que tout le monde doit être soldat pour an ka se ka an ka armée supporter parce que armée man kan ka politique kɛ ni gɛlɛya kɛra cogo cogo an kan ka référer armée de la donc o y'o nin di n ka donc o mɔgɔ 5 cérémonie dɔ kɛra o ye n ka donc tile 2 in na ka se k'o bila o ka direction des écoles kɔnɔna a kɛra directeur des écoles yɔrɔ la le ministre le général Daoudou Ali o tun bɛ kɛnɛ kan le directeur de la police o bɛ kɛnɛ kan o taara o bila o ka so laban kɔnɔna na an bɛ dugawu k'o ye n ka donc o tora faso kɛlɛ de la o muso n'o denw k'a dɔn k'a fɔ o y'o donna nin na finiko la n'i bɛ don i bɛ engagement de ta k'a fɔ i bɛ nin di ka jamana sauver o y'o baara min kɛ an bɛ dugawu kɛ ka taa n'u ka denbaya kasi min bɛ du kɔnɔna na o taara ka vide min to an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala se b'ale de ye parce que makari ko t'ale ta la ale de bɛ muso to a jiginnen k'a fa n'a k'a ba n'a a fa fa n'a to donc den kelen min bɛ to ni se b'o Ala subahanahu wa taala kelen ye an b'a ɲini a fɛ a ka hɛrɛ jigin o dusu kɔnɔna na pour k'a dɔn k'a fɔ o tanyana Mali ko de la o dimanche an bɔlen ka donc vers 15 heures an ka unité min bɛ yen n'a installé le T6 olu terroristes y'o attaqué
attaque in gɛlɛyara kosɛbɛ parce que attaque in coordonné na groupe terroriste de fɛ mais jateminɛ kɛra k'a fɔ drone ninnu utiliser la attaque na explosif utiliser la attaque na mobile piégé donc olu utiliser la attaque na tir d'artillerie nga donc yɔrɔ jan nga donc ka obiw fili kana nga donc utiliser la attaque na avion yo campan an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ maa wɛrɛ kɔfɛmɔgɔw o y'o dɛmɛ ni kɛlɛ na pour ka se ka kan in ban tesi ye kan min ye nga donc a bɛ an sɔngo fan fɛ kungo kolon ba kɔnɔ tesi fan fɛ nga donc o kan in nga donc a to bɛ terroriste bolo drogue tɛmɛ sira dɔ tesi nga donc a bɛ Niger Burkina nga trois frontières de fan fɛ mais a bilan gɛlɛyara kosɛbɛ an bara sani an ka se terroriste o mɔgɔ 37 fagala o ka mobili 2 falen adamaden ani minɛn na an ka aviation ye o bɔ baara la forêt min n'an b'a fɔ o frappe in kɛra ka taa à 5 km na donc forêt in na vers le sud de Tessi greffé bilan gɛlɛyara kosɛbɛ parce que gɛlɛya in kɛra cogo min na parce que d'abord o y'a ɲini ka société a bɛ fɔ min ma jamanaden gasaw n'o ye civiliw ye o y'a ɲini olu attaque fɔlɔ ka ta donc o nana ka ta ka attaque kɛ kan yɔrɔ 4 bɛɛ la président ka société civile attaqué armée y'a ɲini ka société civile protéger k'an fan kelen taara ka ta donc ka kɛlɛ kɛ ka ta donc société a bɛ fɔ min ma jamanadenw kana se ka sa parce que pour eux o société civile olu ye ka ta donc armée ka complice ye donc olu fɛ il faut que ka faga pour ka yira tɔw la min kɛra jalasɔnw fan fɛ armée yi kankan ka donc o ni ɲɔgɔn cɛ an ka kan min ni militaires tora kan kɔnɔna na o ye kanw bombarder ni obi ye donc i b'a fɔ sanji kisɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ an tilalen an y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ 42 civil 5 b'o kɔnɔna na ka taa olu de taɲana a kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala se bɛ e de ye Allahu akbar o kɛlen mɔgɔ 22 olu de jogina kosɛbɛ ko in gɛlɛyara mais ko gɛlɛyalen kana se yɔrɔ dɔ la mani min n'an ka kɛlɛ chauffelen militaire dɔ kumana a ko olu y'a mɛn a bɛ fɔla yɔrɔ caman k'a fɔ n ka donc k'olu ye kan bila k'olu ye maliyɛn denw ye n ka donc olu danbe ni hɔrɔnya la o b'o yɛrɛ dɔn maliyɛn denya la mali b'olu joli la olu y'a ɲini n ka mali bɔ jɔnya juru la n ka mali n ka donc ka o ni kɛ n ka mali n ka donc sauver k'olu tɛ boli foyi ɲɛ fɛn o fɛn min kɛra Niger ni Burkina fan fɛ ka na a bɛ fɔ min bila route RM43 ko T6 greffe nga ko ni ye jateminɛ kɛ nga ko kɔ belebele dɔ bɛ yen nga n'a bɛ fɔ ma ko o ye désert kɔ ye ngo kolon kɔ o waralen don ka da T6 fan fɛ nga donc ji min bɛ bɔ ngo kɔnɔ ten a ko ninnu na ni minɛ min ye nga n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'o tun bɔra ni nga donc RM17 ye n'o ye siraba ye ka na Tasiga ka na Fafa ka na Omtaguna fan fɛ ni o na n'o ye ani ba bolo nga donc n'o ye officier du Niger ye olu tun b'o natɔla ye olu bɛ bɔ a kalama o tun bɛ nana min na ko n'o bɔra ni a bɛ fɔ min ma Sekiraro Niger fan fɛ ani Ouambéché n'o ye Niger nga ta côté kelen ye
ko a kɛra cogo cogo o tun tɛ se ka don n'olu m'o ye ko parce que ko yen a bɛɛ kulu ani fuga gansan a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nin ko in labɛnna jamana wɛrɛ de kan ka na olu kan ko jateminɛ kɛra k'a fɔ n'i y'a ye ko obi ninnu bɛ binna olu kan cogo min ko yɔrɔ fila bɛɛ i kan k'i kun bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka kɛlɛ ko sankisɛ k'a bɛ jigin aw kan k'olu ye hakilina min sɔrɔ ka se ka segin ka taa an sɔnko sira in fɛ dɔɔnin ka taa dɔn pour k'a lajɛ ka taa baara in bɛ se ka kɛ cogo min mɛ k'ale y'a kun kɔrɔta k'a lajɛ ale ɲɛ bɛ mobili min na a bɛ mobili 400 500 ɲɔgɔn bɔ min mobili bɛ nana o kan a ko a bɛɛ marifa juguw b'o sanfɛ ka na kan na i b'a fɔ ko dunuya wulila a ko n'i ye jateminɛ kɛ kan in ka taa dɔn a bɛ yɔrɔ min fan fɛ a bɛ burkina faso ani niger de kɛrɛfɛ a bɛ kungo kolonba de kɔnɔ tesi a ko nin baara bɛɛ kɛra nin dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ka ye cogo la ala ka hakilina na tɛgɛ wɛrɛ tun bɛ nin ko in kɔrɔ parce que n ka taa olu ye drones tɛmɛtɔla ye olu ye avion ye n ka taa dɔn a tɛmɛna kabakolo la n ka taa dɔn k'o ka kan sanfɛla la a ko olu ye fɛn bɛɛ kɛ ka kɔkɔrɔma bɔ ka na route an sɔnko fan fɛ route RM47 in kan k'a ɲini ka taa dɔn ko o bɛ se ka n ka taa dɔn ko o yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min ka taa dɔn ko pour ka se ka fanga ta ka baara in kɛ k'ale kɔni tɛ se k'a fɔ n ka taa ko faransi tɛgɛ t'a kɔrɔ ko parce que ko in kɛra cogo min pick-up ninnu ka bɔ Niger fan fɛ ka na cogo min k'a fɔ n ka taa siraba min don n ka taa faransi de b'o yɔrɔ fan fɛ ka taa ko ka tɛmɛ ko faransi m'o ye o ka radar la ko faransi ma dɛmɛ don o ma k'o tɛ se ka kɛ ale ka hakilina na komi a bɛ min fɔ maliyɛndenw ye ko kɛlɛ sofelen ka na se yɔrɔ dɔ la le moment où olu ka mɔgɔ dɔw bɛ sara o dalen don kisɛ b'o la ko mankan da aw kana kan in bila aw kana ta ka kan in to yen a ye to a la n ka taa dɔn anw kɔni b'a dɔn anw bɛ sa kisɛ y'anw sɔrɔ anw tɛ bɔ a la a ye fɛn bɛɛ kɛ ka drapeau in kuma bɔ a ye fɛn bɛɛ kɛ ka Mali kuma bɔ parce que Mali ko don a ko o ye fanga di olu ma ka force ba di olu ma ka to ka continuer combat in kɔnɔna na n'o tɛ n ka taa dɔn ko olu yɛrɛ ka taa dɔn ko jigi bɔra fɛn bɛɛ la a ko anw y'o kɛlɛ kɛ nka kana se yɔrɔ dɔ a ko n'an y'a ye maliyɛn dɔw bɛ lagosili se ka taa dɔn Mali ma k'a fɔ fɔlɔ ko anw de tun b'a fɔ ko kanw bɛ attaquer la ko bi ko kanw tɛ attaquer la k'a kan ka jigitigɛ sɔrɔ ko maliyɛnw bɛɛ kan k'a dɔn n'i ye danbetigi n'i ye hɔrɔn ye n'i ye jamanaden tigi ye k'a fɔ i bɔra kabila de la i bɔra ko bɛɛ kan ka tugu n'a ta dɔn ko olu y'o nin de di olu ye kalenni de kɛ denbayaw de b'u bolo duw de b'u bolo o muso cinin ka ta dɔn ani denmisɛnnin fitinin dɔw bɔra ka sɔrɔ muso kɔnɔma o y'o de to yen ka taa Mali kunnabɔ la ko maliyɛndenw bɛɛ kan ka fara olu kan pour que jamana in ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na a ko bi olu o ka maa min tora n ka dɔn kan in kɔnɔ maa min sara n ka dɔn o bɛ to ka su nɔfɛ o bɛ to ka kan nɔfɛ o maliyɛn k'o bila hakilina na o maliyɛnden bɛɛ kan ka dugawu ko olu ye ka dugawu kɛ jamana in ka jamana in ka se ka bɔ ni gɛlɛya la ko n'i y'a ye k'a fɔ dɔw bɛ sɛnɛ kɛ dɔw bɛ taa ka baarakɛyɔrɔ la dɔw de bɛ sara kungo kɔnɔ jamana in nɔfɛ a ko nin wele kan de b'a bolo k'a di maliyɛn danbetigi hɔrɔn halala bɛɛ lajɛlen ma nin ye militaire dɔ ye min attaque kɛra n'a y'a ka hakilinaw di jamana kɔnɔna na gɛlɛya kɔnɔna na prince ka to o kɔnɔna na an ye fɛn wɛrɛ ye insécurité ko in na Masina le fila in na an ka taa an ye video dɔw tɛmɛtɔla ye militaire min n'olu recruté la a ma tɛmɛ n ka taa dɔn ko kalo 2 ɲɔgɔn kan o taara o kan ka garde ta n ka taa dɔn ko yɔrɔ dɔ espace dɔ bɛ yen a aménagé len don o y'a sɔrɔ Masina yɛrɛ kan belebele de bɛ Masina kɔnɔ o taara yɔrɔ dɔw yira k'a filmer ko nin ye Masina kan ye lipogo fitinin 3 b'a kɔnɔ o kɛlen ka n ka taa dɔn ko yɔrɔ entouré ka
a bɛ fɔ min ma n ka donc barbelé min kɛlen don ko protéger n ka donc fo bɛ ministère da la i ɲɛ b'o sigilen ka fo bɛ cɛncɛn don min na o kɛlen ka donc o ka protection baara ninnu kɛlen bɛ yen o b'o yɔrɔnin a bɛ fɔ min ma ka donc yɔrɔ a bɛ fɔ min ma checkpoint nin o y'o filmer k'a bila Mali réseaux sociaux kan monde réseaux sociaux kan pour que Maliens ka se ka yɛlɛ armée la jeunes dɔw don ka o recruter la Mali soldat dɔw c'est pour cela anw b'a ɲini état-major fɛ anw b'a ɲini Mali armée fɛ n y'o de fɔ nous sommes on se considère comme soldats ni den o den n'a tɛ se ka n ka taa donc norme accepté n ka de ka don armée kɔnɔna na o k'a bɔ n ka taa armée ma dabɔ den bɛɛ kama ni denw tɛmɛna Bamako dɔw dɛsɛra k'o denw mara ko k'a ta ka don armée na ko ka taa ka ka tulonkɛ kɛ ni armée ye fo k'a fɔ video in kɔnɔna na ko ka taa yira Asimi na ka yɛlɛ kolonba ci n ka taa ko armée bɛ monter la en puissance ko a y'a filɛ n ka taa donc ko foyi tɛ yan k'o ye kan ye o ye lagosi. Et j'interpelle au bord. Il est important que le chef d'état-major général des armées, le général Wole, le chef d'état-major adjoint des armées, au cas donc à fort, armée Kalfane Mourula, ils doivent appliquer la réglementation en vigueur, où ils seront considérés comme eux aussi comme des sans-patriotes. Parce que nous, Mambi Sala, nos frères, nos petits frères, nos sœurs, Mimbe Sala Armena, pour sauvegarder l'intérêt et la dignité du peuple malien, au Tsakatlonge Kola. Ni Mauti Seganda Afra, l'armée est le prolongement de la société. Mais Min Seka Demara, comme Dayuria Fochomi, au Tseka Kenyama Boyoroyo au niveau de l'armée. Naoudeudo, au niveau de l'armée, il faut que vous répondiez de votre acte. Parce que on ne peut plus continuer à blaguer avec l'armée, parce que l'armée ne vous appartient pas, on vous a confié l'armée malienne. Il est important que au cadre, Wati de Bobo, on a un commandement de Sanoruka. Et Kodobé, on ne peut pas blaguer et on ne peut pas jouer avec l'armée malienne. J'interpelle le ministre de la Défense, j'interpelle le chef suprême des armées, j'interpelle le chef d'état-major général des armées et j'interpelle le chef d'état-major de l'armée des terres et que nous voulons disposition du Qatar, que ces enfants-là soient interpellés rapidement au conseil de discipline et que droit à foi qu'on a. Dans les cas contraires, nous les considérons comme des apatrides. Donc, il y a des gens qui meurent à Tissit, il y a des gens qui meurent par-ci par-là. Les armes à main pour l'intérêt supérieur de la nation malienne. Ça ne peut pas marcher. J'interpelle Sadio. Donc, vous voyez, qu'à fois en tant que soldat, en tant qu'ancien chargé à la communication, 12 ans pour mon activité au ministère de la Défense. Donc, c'est un droit. Et je dis, il s'assume parce que nous avons assumé l'histoire des Tchèbres qu'ils ont trahi le pays. Alors, comment on a min faranga minɛn sani an ka so ma tɛsiti min kɛra an ka maa damani bɛ yen mɔgɔ kelen bɛ yen an bɛ se k'o lamɛn a k'a lajɛ a k'a ɲɛfɔ n ka taa dɔn ale ko k'a tun bɛ yen n'o ye an ka témoin dɔ ye an b'o lajɛ n ka taa dɔn ko n'an sera k'o sɔrɔ n ka taa dɔn a ka kuma tɛsi ta yen ka joona pour que an ka kuma di un certain Youssouf. Donc je crois que nous avons les ah non, donc on a les dans cela qu'aller sur T-site. Bon, normalement sur on va continuer parce que j'ai dit à mes techniciens là il y a T-site taïna donc on va continuer. Il y a fait comme un gars donc mineur pro sur là donc un bien mineur pro on va aller mi animi tout la folo aywa la force la sanjaro ka fo gouvernement est prêt à tout mina aywa est-ce que an tani mineur pro an mineur pro an bien chef d'état-major alou
an b'o lamɛn a yɛrɛ minɛ cogoya min sɔrɔ la. U bɛ kɛlɛkɛminɛnw caman ta u bɛ rokɛti ta u bɛ bɔmu ta u bɛ misiri ta Su-25 o b'a la a bɛ fɔ min ma ko L39 Albatros o fana b'a la hélicoptère b'a la Mi-24 ani hélicoptère de transport fana Mi-8 o fara avion de transport Kazak olu bɛɛ de nana ka fara avion kɔrɔlen minnu b'an bolo n'an bɛ ka baara kɛ n'u ye ka sɔrɔ avion nana wa président ye radar fana d'an ma ani an b'a fɔ min ma ko défense aérienne min kun ye ka sanfɛfɛn ninnu bɛna don an ka territoire kan ni an ma yamaruya d'u ma ka olu kunbɛn walasa u kana se yɔrɔ la u man ka se yɔrɔ min na ni ɲɛmɔgɔw ye nin minɛnw ta k'a d'an ma ni jamanadenw sɔnna ka u ka nafolo ta k'a don minɛn na k'o di anw ma k'an ka kɛlɛ kɛ n'a ye an tɛ se k'an da ka sunɔgɔ bilen parce que an b'a dɔn bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛna kɛ anw na bɛɛ bɛna anw lajɛ an bɛna mun de kɛ ni minɛn ninnu ye donc an bɛ recrutement ani formation ni entraînement o de tɛ jɔ anw fɛ yen bilen walasa don o don dɔ ka fara an ka dɔnniya kan dɔ ka fara an ka se kan an ka se ka jugu kɛlɛ ka jamana bɔ bolo la an tɛ se k'a kɛ k'a fɔ ko don si jugu tɛna se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la ka taa ka kojugu kɛ nka an bɛ se ka min fɔ min bɛ tɛmɛ o de ka dɔgɔ don o don an bɛ min lajɔ a dɔw bɛ fɔ a dɔw tɛ fɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ o baara in de laban walasa caman ka bɔ jamana juguw la halisa fasodenw ka lafiya Mali yɛrɛ ka sabati an ka se k'an ka sɛnɛw n'an ka suguw kɛ a ɲɛ ma jamanadenw bɛɛ ka nisɔndiya ka kɛ. Nin ye Jara ye armée de l'air ɲɛma armée de l'air la général dɔ tun bɛ yen ale ye n cousin dɔ kɔrɔbɔrɔ don ale ma ɲi dɛ ale ni min kɛ kosɛbɛ bon an bɛna lamɛn halisa ale ka ne kuma filɛ parce que a ye ne ma ɲi don donc an b'a lamɛn lui aussi a y'a ka empreinte to armée de l'air kɔnɔna na an k'a lamɛn ka dɔn parce que lui il ne fait pas de cadeau musala kan t'a la dɛ a tɛ ka waati la ka dɔn il a été chef d'état-major général chef d'état-major de l'armée de l'air donc a k'a lamɛn ma ɲi nisɔndiya dan de don parce que vraiment an filɛ ka min ye nin ye tan an b'a fɔ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a ɲɔgɔnna caman kɛra mɛ nin ɲɔgɔnna de ma deli ka kɛ n'o tɛ armée de l'air fɔlɔ an tun b'an gosi Afrique occidentale kɔnɔ an tun bɛ se ka siran maa kelen min ye Nigériya ye ça c'est depuis dans les années 70 ka na fo 1986 armée de l'air 86 87 minnu bɛ a commencé ka yuguya n'o tɛ an tun tɛ siran maa si ye ni Nigériya tɛ min tun bɛ an ni san cɛ mais bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na alhamdulilayi ala y'a bɛɛ nɔgɔya an tun ye fɛn o fɛn kɛ di dɔ farala a kan et puis a ɲumanw fana avion fana fɛn o fɛn filɛ nin ye tan nin bɛɛ y'an ka dɔnfɛn kɔrɔ ye parce que an ka mɔgɔkɔrɔlen caman bɛ yen minnu ye Mi-21 kɛ olu bɛɛ panna ninnu avion na Mi-8 fana bolila ninnu fana bɛ yen olu fana caman ye Mi-8 kɛ dɔw fana ye Mi-35 Mi-24 ninnu kɛ vraiment a personnel kɔni se ka fɔ ka formation dɔ ka fɛn fɔ on a rien an se ka fɛn fɔ la ka formelen don minɛn bɛ yen an yɛrɛ vraiment sisan de an yɛrɛ an bɛ se ka fɔ ko armée de l'air bɛ yen n'o tɛ an tun bɛ wele fɔlɔ de ko armée en l'air ni armée en l'air o tɛ se ka fɔ an ma bi sisan armée de l'air de bɛ yen an tun salen de don parce que an bɛ min dɔn armée de l'air la an bɛ min dɔn Mali ko la k'a fɔ ko Mali sera fo nin hakɛ in na an tɛ se ka fɛn kɛ n'i ye maliyɛn ɲɛnɛma kɔni ye vraiment i bɛ se ka da i tɛ sunɔgɔ o de tun b'an ye an tun bɛ da an tɛ sunɔgɔ an bɛ subi mara la depuis les premières années de l'indépendance armée de l'air armement fɔlɔ avion fɔlɔ c'est la Russie nin tɛ ko kura ye wa an ni Russie ka coopération nin tɛ ko kura ye ko kɔrɔlen de don sisan de a tun sara presque mais sisan a lawulila donc ni avion dɔ kɛra donc c'est une coopération à la wulila sisan a bɛ ka laɲɛnɛmaya wele kan bɛ n bolo et puis olu yɛrɛ u ka bɛn u ka ɲɔgɔn lamɛn u ka ɲɔgɔn faamuya n'o kɛra tɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. an bɛ foli lase donc ça c'est franchement ni y'a dɔnni kɛlɛba dɔ ye Mayiga donc an b'a fɔ k'a barika da n'i ye jateminɛ kɛ n da bɛ na don min kɛra armement min nana n ka donc ka dɔɔni fɔ n'i ye jateminɛ kɛ n ka donc ma avion min nana anw tun waati in kɔnɔna na an ka aviation an ka minɛ
tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na min nana o ma bɛɛ yira a bɛɛ tɛ se ka yira a bɛɛ jeli min nana a bɛ ɲininkaw mugan bɔ mugan den mugan avion mugan ɲɔgɔn de nana kura min na mais a commandé la de il faut que maliyɛnw ka faamuya fɛn kuralen don kura don n'a fɔra ka na mɔgɔ dɔw t'a faamuya dɔw y'a essayer ka lagosili kɛ avion tɛ fɛn ye nka tɛ komi nɛgɛso nka tɛ k'i b'a san k'a stocké n'i b'a commandé i b'a commandé hakili b'a la i bɛ mɔgɔ ka kɛ ta ka waati la a y'i kanto ka kɛ ko ye avion commandé ko avion kan ka na ko mais kan ka kalo 7 kɛ kan k'o kɔnɔ sani avion ka na ni hakili b'a la donc avion bɛ commandé de i mako bɛ min na o bɛ don a la ka taa donc pour que baara in ka se ka kɛ donc avion bɛ commandé la ka taa ni hakili b'a la a tɛ kɛ ka waati la sani a tɛ kɛ ka bin ka taa donc Sukhoi ka donc avion commandé Sukhoi t'o san na ka taa donc Sukhoi kan ka na n'an b'a fɔ o ma ko Sukhoi 25 o Sukhoi 25 ye avion d'attaque de a vol fɔlɔ kɛra diɲɛlatigɛ kɔnɔ le 22 février 1975 Sukhoi ka taa a bilala service la dans le monde en 1981 à longueur de la Djanya, ça fait 4 mètres, ça fait 14 mètres. À hauteur de la ça fait 5 mètres donc à Djanya. À avion à vidé Fentala 9 tonnes 200. À avion à carburant avec Minta 2 tonnes 900. À armement avec Minta 14 tonnes. Donc, à maximum, à Fadé, à Nina, tout est disponible 19 tonnes 300. Donc, il y a à vitesse maximum, à vitesse, donc, ça fait 950 km/h. Vitesse de décrochage, ça fait un film. Là, avec décrochage là, 160 km/h. Il y a des canons, donc 30 mm de balles. À canon, donc, à ce qu'à 250 obi d'État. Et à ce qu'à 4000 kilos donc, de charge. Donc, ça fait 4 tonnes donc, de charge. Donc, à ce qu'à missile, à de roquettes, à de bombes. Donc, il y a des avions donc, à Dlana aujourd'hui, donc, à ce qu'à 1000 fois. N'i y'a jateminɛ donc a bɛ fɔ a nana dans les années a développé dans les années 1970 Russie de y'a dilan donc kɔnɔlaman don a bɛ pan ka taa sanfɛla a bɛ se ka nun turu donc baara in kɛra n'o hakilina de a ta kɛrɛ kan ka taa yɔrɔ bɛɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ aujourd'hui a 1024 copies de dilanna diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Au 1004 copies aujourd'hui, c'est le 6e avion de combat utilisé dans le monde. Donc, il y a au Konana, en 2020, situation de Keranato, il y a la flotte mondiale à flotte mondiale 3% des biens aujourd'hui. Avion qui fonctionner à 487 ou 487 fois l'année que les abonnés. Afani Flakana. Donc, nous avons donc avion Flana n'a pas formé L39 Albatros. Oui, avion donc avion Tchekido, avion militaire donc entraînement Kodo, ou avion donc avion remplacé n'a pas formé L29. Ou avion, c'est des avions de combat légers. À vitesse maximum 910 km/h. À distance, donc, à vol inaugural en novembre 1968. Donc, allez donc, à longueur, à Djaya, 12 mètres. À hauteur, donc, 4 mètres, donc, ça fait 5 mètres. À vitesse, à vider, ça fait 3 tonnes. C'est à 4 tonnes. 4 tonnes 700. Donc, hélicoptère, hélicoptère Mi-24. Au hélicoptère Mi-24, donc, allez à vol flotteur dans le monde le 19 septembre 1969. Hélicoptère Mi, utilisé dans le combat terrain à Kachaya Yorobe, à ce que Jiro, à ce que Yorobe, à Taïro, donc à hélicoptère, avion de combat, au lieu de combat que sans ni clé pour la NNB, souffert là, donc les là, donc combat, c'est qu'elle donc, à la service là, en 1972, donc il y a un exemplaire de 2500 exemplaires dans le monde. Donc, on est à côté de entre Nani Sala.
donc n'an ye min san n'a ka taa donc kelen binna kelen tun tiɲɛnen don o tun bɛ Gawo olu dɔw o dilanna bi aujourd'hui ka donc min b'anw bolo Mali kɔnɔ a bɛ ɲini ka segin tan bɔ pour le combat donc dɔ nana ka fara a kan n'i ye jateminɛ kɛ ka taa donc à longueur 17 mètres à hauteur ka taa donc 4 mètres 25 donc min b'a kɔnɔ ka taa à vide ça fait 6 tonnes donc n'i ye carburant k'a la carburant ka taa donc ani ka taa minɛn o minɛn bɛ se ka k'a kɔnɔ a bɛ se ka minɛn o minɛn ta a bɛɛ jɛlen a falen ça fait 11 tonnes donc maintenant à vitesse ka taa 260 km/h donc n'i y'a kanu ka taa 12-7 de b'a kɔnɔna na a kanu a bɛ se ka roquette caman ta donc missile bɛ k'a kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ n'a ye ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ka taa donc a bɛ se ka taa n'o ye arsenal de donc o de kɔnɔ ka na donc kɛnɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ aujourd'hui l'armée monte en puissance musalakan t'a la ceux qui ne veulent pas le pays ka taa donc o bɛ se k'a fɔ ka taa cogo min y'o ja l'armée c'est pour tout le monde la fierté de l'ensemble des pays du monde n'i y'a ye ka taa ko États-Unis bɛ fɔ parce que armée de b'u bolo n'i y'a ye ko France bɛ fɔ armée de b'u bolo n'i y'a ye ko jamana o jamana bɛ fɔ i ka présence fo la armée de b'i bolo donc aujourd'hui la montée en puissance de l'armée baara min kɛlen don ka taa avec le président de la transition Choguel Okala Maïga sani san ka ban il faut que pays kelen ma pays fila ka se k'a ɲɛ jɔ an na en Afrique de l'Ouest la mɔgɔ ma se ka mɔgɔ man kan k'a ɲɛ jɔ an na aujourd'hui gɛlɛya bɛ cogo cogo Mali kɔnɔ ka fɔ ko gɛlɛya bɛ yen la vie est chère baaraw bɛ kɛ la ka fɔ ko on a fonctionné avec un budget de 14%, mais les autorités, Choguel et Hassimi, sont arrivés à faire en sorte de doter de l'armée de tous ces matériels-là. En beau faux au Barkada, Maliko Kama, en tout faux pour d'autres sarments, en beau faux donc, Halini Kama aujourd'hui, parce qu'il veut voir quelqu'un là, 1200 et quelques milliards on est dit mais aujourd'hui, Moro le Bilena Kafoka Kasola, au passage d'un mandat d'arrêt international d'Arevoka, au One Clan pour l'Union, certains officiers au Farlanyoka avec la famille présidentielle, car d'où fait ma voix. Donc aujourd'hui, nous avons avec l'embargo, avec Covid, avec la situation de Djamana, avec guerre là, aujourd'hui, ils sont arrivés à donner l'espoir, la dignité au peuple malien. Pour moi, c'est à féliciter et à féliciter parce que Hassimi, Madelka Tegadama, Madelka Kumate, mais Mido Maliko, la mine qui era un peu fort, parce que Kélia qui a un réalisation là, c'est ça le Mali. Mais s'il y a des hommes et des femmes, des fils, de ce pays capable de tenir l'honneur et la dignité de Mali, à vos féliciter pour les dire bravo. Bravo à l'armée. Bravo à l'armée. Bravo au gouvernement. Bravo au président de la transition. Alors, nous avons un madame Bafo, nous avons un moment qu'on est posé là. Vraiment, nous sommes là pour dire engrais, nous avons fait pour faire cette histoire. Sinon, nous avons mis un peu de la tête. Parce que la fin de l'eau, siyɛn wote jɔ ten gansan dɛ ayiwa bamananw ka kuma don ko dununba balanka ko dunankɛ ɲɛ tɛ misi la dɔ bɛ fɛn fɛn na dɔ bɛ bolomanankan ye ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa ni an ka kutuba atako filanan ye halisa an y'o de fɔ Mali ko don an kɔni y'a ye k'a fɔ nin waati kɔnɔna na ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ kosɛbɛ an ka a bɛ taa akɔrɔ la a bɛ taa akɔrɔ la accord la nga donc an ko o lamɛn hakila kuma dɔw kɛra a kɛra sababu ye ka bɛnkan dɔw sabati fɛnɛ ka décision dɔw ta décision ba minnu tara a fɔlɔ o ye k'a fɔ ko maa minnu tun ye marifa ta kɛmɛ min ye Mali sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ni o tigilamɔgɔw bɛnkan sɛbɛn y'a fɔ ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ k'u ta walasa k'olu fɛnɛ to jamana cakɛbolow kɔnɔna na gouvernement ye décision ta ani mouvement bɛnna la k'a fɔ ko maa ba 26 donc olu de bɛna ta ka to cakɛdaw donc u bɛ tila kulu fila fɔlɔ ye ba 13 ye filanan fɛnɛ ye ba 13 donc ba 13 fɔlɔ déjà ba 3 tun taara k'a fɔ ko olu bɛ to filiya la o ba 3 tɔ bɛ yen n'o ye ba 1 ani 250 ani 6 donc olu bɛ ta fɔlɔ ka fara ka ba 3 in dafa ensuite ba 10 olu bɛ ta kura ye donc ka fara 3 in kan o b'a kɛ ba 13 donc bɛn kɛra o tilacogo kan a n'a baaraw kɛcogo o tɛmɛnen kɔ ba 13 filanan olu bɛna ta
san fila kɔnɔna n'o ye 2023 ani 2024 donc o ye fɔlɔ ye filanan kulu minnu olu tun ye maramafɛn ta dɔw y'a ta jamana kɔnɔya la dɔw y'a ta jamana kanuna ni olu kan ka ta ba la nin baara in kɔnɔna na kulu ninnu kɔnɔna na ɲɛmɔgɔba dɔw bɛ yen minnu bɛ finitigiya la ani minnu tɛ finitigiya la donc olu kan ka ta ba la kumaɲɔgɔnya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ ni lahala donc pour que ka se ka o ko ɲɛnabɔ ko kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi min bɛ ɲɛsin o baara ma walasa kumaɲɔgɔnyaw ani fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ka olu tali ko ɲɛnabɔ o kulu ka se ka jɔ ni o baara ye o ye commission ad hoc ye min bɛ bila sen kan ka se ka nin baara kɛ a fɔra fɛnɛ ko o kulu in bɛ bila sen kan kumaɲɔgɔnya ni bɛɛ hakilina kan n'an bɔr'o la jamana yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛmabolo dɔw bɛ yen nɔ n'a fɔra ko k'olu kɛ n'an bɛ se ka wele ko réforme politique institutionnelle jamana mara taabolo kan o yɛlɛma ninnu a dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ sariya sunba ma falen donc laseli kɛra gouvernement fɛ mouvement tɔw ye o yɛlɛma ninnu na donc bɛn kɛra kan k'a fɔ ko gouvernement bɛna fɛɛrɛ tigɛ walasa ka o yɛlɛma ninnu labaarali teliya. N b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin n y'a barika da ala ni kira ye ka barika da an ka autorité ye an sera ka bɛn parce que bi an bɛ yɔrɔ min n'an ma bɛn a da man d'an da donc hali bi an bɛ ka autorité n'an ka transition mɔgɔ n b'u fo kosɛbɛ an bɛnna ko bɛɛ kan parce que an y'a dɔn bi ko an bɛɛ ye fa kelen ba kelen n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa ɲɛ jugu bɛ don an na min t'an yɛrɛ ye donc bi mali bɛ taabolo min kan fo maliyɛnw bɛɛ denw bɛɛ ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛnna fɛn bɛɛ kan an bɛnna kotaw bɛɛ kan bɛɛ n'a ka kota k'a fɔ ko jɛkulu o jɛkulu i ni mɔgɔ hakɛ de kan kan ka don intégration de donc an bɛnna o bɛɛ kan an b'a baara kɛ parce que a baarakɛminɛnw b'an bolo ka ban fɛn de don min labɛnnen don ko fɔ mouvement bɛ an mɔgɔw b'a bolo donc ko bɛɛ bɛnnen don ka ban dalila la ko a bɛnna mun n'a bɛna lawaleya kɛ ɲɔgɔn wani maa bɛ lawaleya kɛ parce que bi an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ b'a dɔn k'u bɛ jamana in fɛ jamana in kanu b'u dusukun na u b'a fɔ fɛn fɛn min bɛ jamana la taa ɲɛ o de bɛ u dusukun na ne bɛ wele kan min lase mouvement tɔw kan u ka sabali hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ si tɛna mali don an ka place la n'an ma kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔ si tɛ mali don an place la f'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi mali sera yɔrɔ min maliyɛn o den o den n'i y'a maliyɛn den ye i ka kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka mali bɔ jugu bolo. min kɛra an ka bɔ an tɛ kuma cɛ caman wɛrɛ ko la o ye n ka dɔn sema yɔrɔ ye n ka dɔn hakilina min o y'a ta o bɛnna min kan o de fɔlen de ye ni question wɛrɛ b'i kun a bɛ tɛmɛ n'a ye. Ayiwa question bɛ yen n'o tɔgɔ an ka ɲininkali kɔni caman ja ayiwa n'o tɔgɔ y'a ka fɔ nin waati la jamana kuntigi n ka fa da dumuni a gɛlɛyalen don dɛ. An ka ministre de commerce lamɛn an bɛ sɔrɔ an ka commentaire. Ainsi, sur le plan international, la plupart des produits sur le marché avaient connu une certaine augmentation. C'est ainsi, par exemple, qu'on peut donner des exemples pour la tonne de blé qui a passé de 177 000 francs CFA en novembre 2021 à 270 000 francs CFA en avril 2022. Avec hakilina min dila ɲɔgɔn ye min kɛra yɛlɛma min kɛra diɲɛlatigɛ taabolo kan ka taa a b'o de ɲɛfɔ la a ko a bɛ fɔ min ma farili min farala kan a b'o de ɲɛfɔ la pour que mɔgɔw k'a faamuya. De près de 48%. Au même moment, le prix du sac de 50 kg de la farine boulangère est passé de 22 500 à 25 000, soit une augmentation de 11% seulement au niveau des maillots. On y est lajɛ o kɛlen ka ban farine bɔrɔ ka taa tun bɛ 4,000 ani 200 ani kɔ k'o kɛra 5,000 ani kɔ ye. Par ailleurs, les prix fournisseurs sucre ont connu aussi une hausse de 275 000 à 445 000 francs CFA, soit 62% de hausse. Selon les données de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, nous avons constaté que l'indice des prix des produits importés par les pays de l'Union monétaire ouest-africaine ont aussi connu une augmentation significative de 49% au mois de juin 2022 par rapport au niveau de la même période de 2021. Cet indice est en accélération par rapport à mai 2022
où il avait enregistré une hausse de 46%. Ainsi, les hausses les plus importantes sont notées au niveau du blé, 73%, le riz, 44,8%, les huiles alimentaires, 31,6% et le sucre, 25%. Ainsi, pour soutenir et contenir la répercussion intégrale de ces augmentations sur les prix aux consommateurs, le gouvernement a pris les mesures ci-après. La réduction de 50% de la base taxable à l'importation de 300 000 tonnes de riz, 110 000 tonnes de sucre et 30 000 tonnes d'huile alimentaire, représentant un manque à gagner de près de 15 milliards de francs CFA pour l'État malien. L'administration des prix de ces produits pour éviter aussi les augmentations injustifiées des prix, le renforcement des brigades de contrôle des prix de la Direction générale de commerce, de la consommation et de la concurrence et la suspension de l'exportation des céréales locales, mais aussi des céréales importées, ainsi que l'aliment, les bétails. Donc, nous sommes ministre de la Kumakan, mais quand il y a tabou bi prison bi journal ke formal mais ne bo fo ngata o gele akara chugo peuple malien mako ba tade la kana mako to bo reta parce que na una na nyema yala o de kanga fereso ferenga to malio ngata to ka fadi parce que no ma dunga faso ngata o ba we redu ko jël musala ka foita et donc on na o jete ne ke ka fo ngata donc ye exonération di commerçant do mais jateminɛ kɛra k'a fɔ o commerçant dɔw ma na ni hali o produit ye premier ministre ka yecogo la n ka taa dɔn o ka hakilina na n ka taa gouvernement ka yecogo la olu fɛ ka taa to ye 6 mois d'embargo ka taa o y'o de tun prévu k'a fɔ 6 mois ka ɲɔgɔn donc wari dira ça veut dire taxe a fɔra maaw ye exonération kɛra o kan o 6 mois ka taa donc malo tun ka ka don 6 mois sukɔrɔ tun ka ka don 6 mois tulu de tun ka ka don. Donc, 6 mois, je suis allé à embargo bana ko do de bina bo fewna anya ye directement few fa do fa la ko flam o do be baraka la ne do ko wariye o be fe ka jamana ngata do ko kel ngol la se jamana ma o ngata mi do seke ngata do be fe ka na folo nyini forcément do o kuma kene ngata do ko les commerçants détaillants o wulla ngata o makanda me ko contrôle bi kala ko contrôle bi kala o le ka encore à faux il y a des prix fixés là à faux on a donc au kanga grossiste ou kanga dauma ni sonne là ni au taranga de comme ka banka taula ngado koko ta de na ye do fraka no kanga mine obéni vous allez quand vous êtes là no kanga mine parce que vous êtes complices mo be mi fo ngata ko na ma ke ngata ko a ko mo be ni ngalke ayato ni ngalika ke parce que gouvernement ngam la politique de ravitaillement gouvernement de bado gouvernement de exonération que commerçant dombé ou pas de quantité de mali magasin quoi ou pas de quantité de chambre quoi ou pas de quantité de nana mali konna donc mi dona gouvernement ba donc ni commerçant mais wari dira na ya bangake commerçant ata donc gouvernement bo le ka do kasula mais now taranga na kanga fere wa woro now tara sa ko bolo wa wolumla donc min ka aba fera ka donc ka donc ka be to ra yana o ba woni ka do kaso ko sala ka foita la parce que vous êtes complices donc c'est pour cela na son gelela o mi fo ko te facture dawa no ko te facture dawa aya bangasa na ya bangasa ni mali autorité ya donc ka sukora ti sula o ya donc ko no ti sula o ya donc tout ti sula o wardi ni ma o me ka do kaso la donc il est important que akana ke complice. Donc, comment d'amener pour nous voir pour le là? Ah non, on veut parler au moins, on est commerçant détaillant. Et le commerçant détaillant africain sans son, mais il va s'en aller là. Ni un million kata kasola, mi ya feri mais il va faire. Vous voyez, le gouvernement a d'abord comme. Vous voyez, on est marché contre là, mais à former la marché de tout,
parce que o ye nafolo suɲɛ ka k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ kɛra milliardaire ye yan a di ma ka waati la ko n kana o fɔ donc o milliardaire o wari min bɛ zon min bolo k'a fɔ ka taa k'i bɛ baara kɛ o bɛ fɛ ka jamana déstabiliser parce que n'o tɛ donc fonctionnaire milliardaire min bɛ yen dafo milliardaire min bɛ yen min ye suɲɛli kɛ ka taa o yɛrɛ ka taa poste fa ka tila ka taa wari di commerçant ma ou ka taa donc k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ baara la olu yɛrɛ ye commerçant ye olu yɛrɛ ye transporteur ye o fonctionnaire de n'a intervenir b'o kan n'olu de b'a baara kɛra a y'o dénoncer parce que n'an m'o dénoncer vous êtes aussi contre la nation malienne maaw b'a ɲini ka balo de gɛlɛya in kɔnɔ anw bɛ jamana min ka n'a bɛ embargo la jamana min n'a bɛ 10 ans a bɛ kɛlɛ la jamana min ka donc an bɛ yɔrɔ min conflit nana ka donc k'an mago sa donc ni nin gɛlɛya bɛɛ kɛra anw kama k'a fɔ jamanadenw ka min bɛ jamana fɛ olu de kan k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que jamana in ka bɔ nin gɛlɛya la ne bɛ an min bɛɛ bɛ yan ka bɛn sini dɔ bɛ se ka taa maa si t'a dɔn ka tɛ danbe i taara cogo di donc kɔnɔna na n'i bɛ yen i ka nafa de kan ka se jamana ma ce changement que nous avons voulu et que le changement qu'an ye combat daminɛ depuis 1991 que nous sommes restés cohérents parce que pour moi la politique c'est la cohérence o cohérence kelen bɛ an ba kɔnɔna na depuis an y'o de fɔ anw tɛ anw kun siɲɛ mɔgɔ ye Mali kɔnɔna na bi parce que i tata anw kɔnɔ anw ma deli ka a fɔ k'e de bɛna anw ka diɲɛlatigɛ dilan parce que n y'o de fɔ anw ka Ala subahana wa taala an dakan b'ale de bolo anw t'an kun gratter maa si ye an tɛ maa si ka siri bolo il faut que ce soit important fanga ɲini kama donc nous sommes sereins maaw bɛ se ka min fɔ cogo min y'o ja parce que maa min tɛ maa min dɔn i b'a fɔ a ma ko hey i b'a fɔ maa min ye olu b'a dɔn maliyɛnw b'a dɔn anw ye mun ye anw bɛ min fɔ jamana fangaw fanga n'i nana n'i ye fɛn dɔw kɛ ka taa dɔn k'i n'est pas bon min kan ka fɔ Sogɛlɛ anw b'o fɔ a ye min kan ka fɔ Asimi ye an kan k'o fɔ ye min kan ka kɛ directeur de la sécurité d'État ye anw b'o fɔ ye n'o t'o ka baara kɛ an b'o fɔ ye parce que an tɛ siran o ɲɛ an y'o ye ils étaient lieutenants le moment où on était dans le commandement ne bɛ commandement la dama ils étaient lieutenants je l'ai vu jeune lieutenant donc anw tɛ siran k'an adresser anw denw na anw tɛ siran k'an adresser an dɔgɔninw donc Mali ko don pour nous ka donc il y a o baara min bɛ kɛra hakilisigi kɔnɔna na il est important que Maliens k'a dénoncer baaraw ka se ka k'a kɔnɔna na a fɔra sukɔrɔ ka di min ma n'a ma di o ma c'est aw de y'a san o la aw de bɛ kun bɔ ɲinina u yɛrɛ donc il faut dénoncer ça pour que donc autorités ka donc a fɔra ko dɔw ka exonération minɛna o la mais n y'o de fɔ n'aw ma se ka malo ko ɲɛnabɔ n'aw ma se ka sukɔrɔ ko ɲɛnabɔ Maliens b'aw di musalakan foyi t'a la. O kɔni k'u jija dun ka fa ka sabati. C'est clair. An b'a dɔn k'a fɔ baara de kɛla o la. sanji ma ɲɛ yɔrɔ dɔw la kuma fɔ a ka min ɲɛna. non insécurité ko yɛrɛ la ka taa sɛnɛ ma se ka kɛ. Sɛnɛ tɛ ka kɛ. donc maintenant le problème c'est que minnu tun bɛrɛ an ye jateminɛ yɛrɛ kɛ hali o kuma min malo ka taa a bɛ di n'i y'a kuma fɔ cogo la ka taa mɔgɔw b'a fɔ ka taa dɔgɔyama don maa min bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ka taa presque ka taa malo bɛ di olu de ma ka tɔw bonya. engrais fana ma sɔrɔ. engrais ka taa donc aussi ka taa Asimi de b'o gérer la il est important ka taa donc solution ka se ka sɔrɔ a la maintenant an y'o de fɔ a ka gérer avec responsabilité. anw ka yecogo ye min ye anw ka hakilina ye c'est pour cela an y'a fɔ maa dɔw bɛ yen u man kan k'o garder parce que n'o tɛ Asimi ye dɔw garder parce que k'o somɔgɔ don min kɛra ka taa CMDT la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ka taa aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn a man kɛnɛ a se baara la mais ka taa n'a fɔra ko dugu bɛɛ de wulila ka taa Asimi nɔfɛ parce que an somɔgɔ don an ka garder an ko Asimi n'i y'o kɛ ka taa Mali bɛ ci a ye mɔgɔ ta ceux qui sont compétents min bɛ se ka baara kɛ sortez de ce problème d'arrangement arrangé n'a y'o kɛ jamana ko de ban. C'est dommage. An tɛna ka baro se laban ye sisan n'o bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ Mali ka gɛlɛya kɔni c'est partout yan fan bɛɛ hali n'olu tumuni k'a daminɛ n'olu tumuni na ka n'a bila buru ka n'a bila c'est à dire taa fɛn bɛ kɛ sugu kɔnɔna na musow sɛgɛnnen don dɛ musow sɛgɛnnen don n'o tɔgɔ gouvernement d'élection bɛ taa taabolo min kan sisan est ce que u bɛna se ka élection kɛ grâce u ye délai min fɔ san 2 ye est ce que a tɛna na prolonger parce que taabolo bɛ ka kɛ cogo min na élection mɔgɔ ɲɛ t'a la a bɛ ka kɛ cogo min na ni o bɛ se ka i tinta kan ka fɔ o ye baara la ni sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ. I ye yɔrɔ min dayɛlɛ n'a fɔ o ye politique yɔrɔ ye i ye politique fenêtre de dayɛlɛ. Aujourd'hui analysons la situation parce que an ka rencontre laban de kɛra avec le ministre de l'administration territoriale. Kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan bi gɛlɛya caman b'a kɔnɔna na. I y'a ye n ka parti politique in kan n'o ye ADEMA ye n'o ye RPM ye olu de tun bɛ kule la k'a fɔ
o loi min taara olu b'o yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o fɔ tun bɛ tigɛ kɔ o y'a yira k'a fɔ ka taa ko Choguel de ka loi don ko il est clivant parce que Cɛbilen de bɔra ni o mot ye Faransi ka na n'a ye ka taa donc gaze k'a di mɔgɔw ma donc ko il est clivant n t'a dɔn o bɛ fɛ ka min fɔ ka taa qu'il est clivant un président un premier ministre ka taa qui reçoit a bɛ instruction sɔrɔ président de la République de bolo président de b'a bila yan a ko n bɛ président de ka baara la n'a ko il est clivant ko parce que ko ka démissionner parce que o de ka d'aw ye aw de ko k'aw sɔnna loi la ka taa loi kɛ ka taa ko Choguel ka loi ni hakili b'a la o de la gosi bɛ lase Choguel ma a ma kɛ ten wa maintenant o parti politique ɲɛ bɛ kunu RPM de ka déclaration na ko choix bɛ na kɛ cogo min k'olu t'a la ko il se désolidarise kɛlɛ ma daminɛ yan kɛlɛ ma daminɛ a b'a ɲɛfɔ adama mɔgɔw aussi ka taa donc il se reconnaissement ka taa donc ko Hasimi ka candidat ko ka taa donc ko militaire ka candidat ko kun mɔgɔ kana foyi kɛlɛ ma daminɛ wa mais ne y'a fɔ Asimi ne y'a fɔ radio la ka ci fa n ko Asimi ni hakili ni politique mɔgɔw bɛ soutenir ni hakili na ka taa kɛ cogo n ko n ye hakili jigi kɛ Yamusa bɛ yen tuma min na coup d'état kɛra ka taa donc u ka taa o taara ka taa donc i bɛ ka so protéger n y'a fɔ ye n ko en tant que homme politique ni i bɛ ka maaw minɛ ka don kaso la ni ye kadɔ de ye i bɛ da di tuwa n ka b'aw don kaso la ani bu bɛ yen o bɛ lahara yira aw la. N y'a f'i ye je rappelle n ko bɛ don kaso la n bɛ tila ka taa dugawu kɛ a bɛ sɔrɔ ka bɔ kaso la n ko e Yamusa e Sidi a bɛ taa kaso la en tant que directeur de la sécurité d'État effectivement o y'o kari kaso n tilala ka taa bɔ yen n y'o kuma f'i ye n y'a fɔ Asimi ye ninnu bɛ kuleli nɔfɛ adama mɔgɔ b'a yira la ka tɛ k'a fɔ ka tɛ ko y'i ka mɔgɔ ye o bɛ jaw pousser la ka don a wo fɛ o bɛ ka tɛ donc ɛlɛmɛ mɔgɔ b'a yira la ka tɛ n'i ye CNT ta bi olu de falen b'a kɔnɔna na. O de loi ye o de f'i ye cogo min o diya n ka k'a kɛ ten ka taa o hakilila ko Choguel ko olu mɔgɔ kɔrɔ min tun bɛ yen ka taa n'an ko ko ka diya an tɛ kɔrɔlen fɛ baw kura IDPM kɔrɔ n'o Adama y'o ta n ka ka kɛ député pour trahir le peuple malien bi n'an y'o fɔ o b'an nɛgɛ ko anw ma mara n'an y'o fɔ ko an ka éducation a tɛ se k'an ka éducation fɔ o parce que maa min b'a fɔ ko mɔgɔ ma mara n ka taa mɔgɔ ka k'i yɛrɛ lajɛ an tɛ maa si ninnu cɛ la. An man ka débat kɛ ka ban an tɛ mɔgɔ de anw de ko o nana fanga la ka taa gɛlɛya dɔw kɛra Mali kɔnɔ fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye les appels marché d'appel d'offres min tun bɛ yen de 10 millions o taa n'a 250 millions pour s'enrichir o tɛ tiɲɛ ye wa filanan ye jumɛn ye an de ko IDPM député kɔrɔ hali k'an tɛ kɔrɔlen fɛn fɔ kura aw ye IDPM députéw de ta ka na n'a ye. Fɔlɔ pour que ka kɛ planton ye service la il faut que ka kɛ adama mɔgɔ ye la division aw de nana ye aw ye PMI créé ka kɛ aw yɛrɛ ta ye hali aw ka parti action ta PMI wari bɔra Kuluba ka na adama bureau la ka fɔ ka taa a ye taa action san casino a y'o kɛ yan Mali la ka taa an ka Mali tiɲɛ wali de bɛ casino a ma kɛ o ka waati de la a ye mun wɛrɛ kɛ a ye Hydro Sahel créé a ye mun wɛrɛ kɛ a ye ACI ka taa mɔgɔ tɛ Adama n'a ɲɛmaaba ko so tɛ min bolo ACI la Fatou ye ka taa dɔn a n'a kɔrɔkɛ ka taa ACI feere cogo min o y'o ja a ye yɔrɔ privatiser yan ka taa k'a de kɛ donc o kɛra ni anw ko k'an b'o fɔ k'a fɔ anw man kan ka sɔrɔ o la et j'invite ka donc au niveau an ka fayow bɛɛ la ni parti politique baw n'o taara a y'o refoulé an ka parti kura ta min b'a to jamana bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mɔgɔ tɛ se ka kɔrɔlen kɛ ka kura dilan n'o kɔnɔna na bi nin min bɛɛ bɛ kɛ hakilina min bɛɛ bɛ kɛ a bɛ fɔ la parce que le problème tiɲɛ min bɛ fɔ a man d'o ye o bɛ mɔgɔ bila la ka nɛni kɛ ne tɛ mɔgɔ ye kɔ e ye ne conseiller la Fane ye ne conseiller a fɔ Fane ye ko n y'a ka kuma mɛn anw tɛ mɔgɔ ye kɔ mais an ye min fɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi ko fɔli man ɲi jamana nin ye jamanaba ye danbetigi jamana don hɔrɔnya jamana n'i ye jamana in ta k'a lajɛ jamanaden min bɛ ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn buruja réseaux sociaux kan i n'a fɔ an ka ɲɛw ye o kɛra cogo di n y'a fɔ bɛɛ ye a kuma fɔli man di ne kɔrɔkɛ Bacili a n'a somɔgɔw o de y'a kɛ bi n'i b'olu fɛ i tɛ nin n'i t'olu fɛ ka taa i fa n'i ba de la Musala kan t'a la donc o nana ka Mali lagosi a kɛra adama tile la ani ekɔlidenw luwariw ka don Mali ekɔli la ale ma mɔgɔ de y'a kɛ
bi parti ba fila min bɛ yen MPN ADEMA o de ye jamana ɲɛ tigɛ anw ko o yɛlɛma de ka kɛ pour que jamana ka se ka bɔ nin n'i ye jamana jateminɛ k'a lajɛ il est important an ka kow sigi a ko la information générale la n'i ye jateminɛ kɛ tile filanan na dɔw bɔra ka kuma logement sociaux ko la hali kunun ɲɛ bɛ Koniba la télé la ka taa kɛ logement sociaux ko kuma fɔcogo man ɲi hakilinaw man ɲi n'i ye jateminɛ kɛ logement sociaux ko kuma bɛ fɔ la fɛn caman tɛmɛna dɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la an y'a ye ministre ka taa premier ministre ka taa logement ta k'a di n'i hakili b'a la n terikɛ Dramane Dembélé ADEMA ministre de tun don ka taa donc là-bas a ye a kelen ye so 6 ta k'a di ministre ka taa donc premier ministre denw ma a kɛra mankanba ye logement sociaux nana ka kɛ cogoya dɔ la o ye association dɔw créé un certain Michel Touré o de tun y'a ɲɛmaa ye so tun t'olu bolo o ye kɛlɛ kɛ o ye so sɔrɔ après ne ye ɲininkali kɛ n ko kɔrɔkɛ Bacili nana so ka taa donc à peu près 20 ani kɔ dira ma n k'a ye mun kɛ n'a ye n ka bɔ k'a ɲɛfɔ o yɛrɛ kɛra nɛni ye de fɛ ko mun na ko n y'a fɔ dɔ ko ne ma o denmisɛnnin ninnu bɔra Touré y'i kanto ka taa donc ko article 25 ko ministre de domaine bɛ se ka so minɛ k'a di maa min y'a diya je le mets au défi a k'a yira an na ka taa donc o t'a kɔnɔ a fɔra de ni mɔgɔ ma se k'o ka so sara so bɛ minɛ a bɛ di ka taa donc ministre b'a distribuer ministre b'a dɔn k'a tɛ se k'a distribuer n'a ma passer par l'office malien de l'habitat dossier de bɛ déposer baaraw de bɛ kɛ o kɔnɔna na mais o kɔnɔna na fɛn caman fɔra ne ma ko parce que mun na n y'a fɔ ani Tapo bɔra ka kuma aussi mais n bɛ Tapo ka kuma in ta dɔrɔn an b'o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni n ka donc kuma tɔ ye n ka taa an ka Tapo lamɛn Tapo ye kuma dɔ fɔ Tapo. Des responsables. Le principe de Bacili n'a pas pu faire en une année et demie. Les magistrats ont fait des grèves de 10 sur Bacili, ça n'a pas été réglé. Et lui il a logé chez moi ici maintenant. Il était directeur de cabinet pendant la transition d'ATT l'a chassé. C'est moi qui l'ai réglé ici. Il a habité dans cette maison-là en 91. Il allait dans cette piscine-là en 91. La série c'était en 97. Cette maison-là était là en 91. Il le sait, il est habité. Les magistrats, il était là. La stupidité, il est tellement stupide. Vous le voyez, son visage, à quoi il ressemble. Il n'a qu'à le nommer. Il a voulu être avocat. Mon secrétaire général, paix à son nom, Seydou Maïga, qui a assuré l'intérim, a refusé de l'inscrire au barreau. Il est venu me voir, parce que là, il avait déjà quitté le Mali, il était en France. Je lui ai dit d'aller voir Seydou Maïga, qui était bâtonnier à l'intérimaire, qui a refusé de l'inscrire parce qu'il ne remplissait pas les conditions. Le magistrat, il a voulu être avocat. Il était magistrat, il n'a jamais exercé. Avocat, il a exercé 1 ou 2 années chez Maître Ibrahim, qu'il a mis à la porte également. Il a quitté comme à Dakar. Parce qu'il a dit qu'on se connaît. Les Maliens vont savoir qui il est. Il a été renvoyé de Dakar, ambassadeur, il sait comment. Ensuite, ministre, avocat, il n'a jamais été avocat ni magistrat. Les biens qu'il a eu, les a eu comment? C'est quand il était ministre des domaines de l'État. Il a vendu 27 immeubles de l'État. Mais ce qu'il a fait, il le sait. Les magistrats le savent, ce qu'il a fait à la justice. Il va en répondre. Il était directeur du cabinet de l'ATT avant qu'il ne soit remercié par l'ATT. D'où son aigreur contre ATT. Son aigreur contre Ibeka, c'est quoi? C'est parce qu'il a quitté le gouvernement. Ibeka, lui, ce qu'il n'a pas supporté, c'est d'avoir été remercié par ATT 1. Il en a fait son ennemi, d'avoir été remercié après 4 ans quand même dans le gouvernement, plus de 4 ans. Et les saccages qu'il a fait, il le sait. Mais dès qu'il a quitté le gouvernement, il a commencé à s'attaquer à Ibeka. Vous croyez que c'est digne ça des Maliens? Non, monsieur. Mais lui, il va reconstruire avec quoi s'il n'est pas au gouvernement? Il a un immeuble à l'ACI, il a eu comment? Pas ses revenus d'avocat, qu'il vienne justifier une seule affaire qui puisse le permettre de construire à l'ACI. C'est quand il était au domaine de l'État. Il a vendu les biens de l'État. Il y a combien d'immeubles qu'il a vendus? Il va en répondre. Vis-à-vis de ces jeunes-là, c'est malhonnête. Quand il habitait ici, j'ai... Koko an si kɔrɔbayara ko cɛkɔrɔbaw dɔw yɛrɛ ko k'a ye cɛkɔrɔba lankolonw ye ne ye nin bɛɛ mɛn mais attends là don o don ne tɛ réseau ka
cɛkɔrɔbaw neni na yan'u ka cɛkɔrɔbaw neni u kɔ cɛkɔrɔba neni dabila u ka taa ni kɔrɔla k'i ye si sɔrɔ ko e kana kɛ fɛn y'i ka jamana kɔnɔ o tuma citoyenneté nɔrɔlen bɛ si de la wa citoyenya jamanadenya a sɛbɛnnen bɛ si dɔrɔn de la wa ayi mais n'i bɛ nin mɛn jɔn da kuma tɛ minnu da ka jamana dɛmɛ mais u ta tɛ dɔwɛrɛ ye nenini mun bɛ olu sɔn dunfɛn na u b'o de ta a kuma yɛrɛ n'i y'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ yɛlɛ ne b'a fɔ n k'ayiwa ko mali la naloma si dɔw bɛ ka na n tun tɛ naloma si mun dɔn n ka kalan kɔnɔ minnu b'a la ko cɛkɔrɔbaw ni Albert Einstein ka bɔnbu binn'u kan u n'a dɔn u ka ko ɲɛdɔn u bɛ se k'o lase yan minnu yɛrɛ ma taa hali ekɔli la dɛ awa an b'olu de mankan mɛn ko cɛkɔrɔba kɔni ani fagali ni kabakuru ni nin de ka kan jamana in kɔnɔ ala fagali kama n'i ye seko ye an tɛ faga comme ça an da tɛ don kuma yɛrɛ la puisque olu ko ten bana min fɔlɔ bɛ mali la a bana ju bɛɛ ye ni cɛkɔrɔba ninnu de ye ni mɔgɔ kelenw de ye depuis an wolola Sumayila depuis an wolola Alpha depuis an wolola IBK depuis an wolola Mariko depuis an wolola ni mɔgɔ kelenw de bɛ yen depuis kunu tɛnɛ Sule Sarata Sule Araba Sule Alamusa Sule o kuma foyi tɛ fulamuso den na Sule kelen kɔ wa Amadi tɛ yen wa Dikɔrɛ tɛ yen wa an ka yɛrɛ ɲuman sera bi Mali kɔnɔ cɛkɔrɔbaw wallahi buwa a ye yafa ma nka aw sera dana IBK i y'a mɔkɛ de ye président ka bɔ yen i juguya tɛ maliyɛn si kɔnɔ wallahi an y'a fɔ ko Karim ka hinɛ la a ka k'i fɛ wallahi IBK Mali in ka di ye nka kanu gansan nka nin ye gansan tɛ ba tigɛ IBK bɛ yɔrɔ min na bi wallahi IBK a kɔnɔ fɛrɛ banna hali a ka incapacité problème bɛ bi k'o gérer IBK sera dana wa Isaac Sidibe Assemblée nationale san 70 ani kɔ kulukɔrɔkaw ka député ye nin y'a san ta ye Isaac ye mun kɛ wallahi i baraji b'a nɔ la maliyɛnw ko k'i ni ce k'an b'i fɔ ala nin kɛra kama wallahi ye mun kɛ ala ka labanko ɲuman k'i ye ala k'i garijɛgɛ kɛ harijinɛ kɔnɔna ye ala ka retraite nɔgɔya ye Isaac ala nin kɛra kama an ye deli an bolo fila ban kɔ a ka ɲi sa a ye taa Sumayila Sise i Sise Mandemuri wallahi Mali ka di ye nka ɲuman min b'i la ala y'i garijɛgɛ se min na i y'o yira an na o se o ye a niyɔrɔ kɛ k'a ban o dɛsɛra a ka ɲi tan Sumayila a ye kunkolo a sera a dan na moteur sɛgɛnna sa Sumayila y'i se kɛ vraiment Mali ka di ye dɛ a y'a kɛ ala min kɛra kama a ye place to denmisɛnninw a ye bɔ a dɛmɛ cɛkɔrɔbaw cɛmɔgɔ wallahi a y'aw se kɛ dɛ aw dɛsɛra nka mɔgɔ si ma jigi mɔgɔ si ma sigi aw ŋaniya la sa a ka ɲi a ye taa ala kama ni bonya ye Umar Mariko maliyɛnw ko ko n b'a f'i ye ala kama an bolo fila ban kɔ Mariko a ka ɲi ala kama Mariko ala ye garijɛgɛ si min na i ye kɛlɛ min kɛ IEM kɔnɔ o bonya tɔgɔ min dar'i kan Musa bin na Mariko nin ye san 20 ni kɔ ye depuis an fitinin kumakan kelen de b'i da taabolonin de bɛ yen i ŋaniya ka ɲi dɛ Mali ka di ye Mariko mɔgɔ si tɛ fɔ ko Mali man di Mariko ye nka mun ye fɛɛrɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi k'an b'o kɔnɔ Mariko ala b'i garijɛgɛ o fɛɛrɛ la a dɔnniya t'i la a fɛɛrɛ t'i kɔnɔ ala nin kɛra kama Mariko i sen bɔ a la kɛ consultant ye i ye docteur de taa clinique la bana bɛ an na i kan furakɛ Mariko taa denmisɛnninw furakɛ pédiatrie la mura bɛ an na pali b'an na diabète b'an na tension bɛ an na Mariko a ka ɲi ten vraiment i seri dan na ala nin kɛra kama ni tun ye ne tɛ commentaire kɛ o an bɛ maaw bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye n ka taa ka lagosi an ka bɔ a kɔnɔ maa kelen min y'a fɔ n ka da a b'a la k'a fɔ n ka da dɔw bɛ cɛkɔrɔba nɛni min na o nalɔma siw bɛ wolo n ka tila ka taa bɛɛ maa bɛ maa ko tigi an ka bɔ lagosi la an ka Mali ko ta ne ye min fɔ prince maliyɛn bɛɛ kan ka analyse kɛ n'a fɔ jamana in na an kan ka mun kɛ o ye lagosi sa anw ma e prince b'a dɔn hali bɛ prince ne bɛ n ka opposition siège de la Sumayila ka siège ne ni Sumayila muso ka taa an tɛ se ka semaine kɛ n muso dɔn a tɛ Sumayila taara k'a di yan i b'a dɔn n ye n diya ka taa donc Sumayila taara k'a di yan a tɛ kɛ taara ka taa to n bolo fila bɔ a fila bɛɛ bɛ n bolo an tɛ semaine kɛ n'a ma ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ lagosili kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ o t'a dɔn yɛrɛ ka da min bɛ yen ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ mais ninnu fila bɛɛ y'o dɔn Sumayila taara mɔgɔ kelen min ka so ka taa remercier k'a fɔ i ye baara min kɛ n t'a sara sɔrɔ n ka taa fɔ lahara o ye e mun de ye fo n ka so maliyɛn bɛɛ y'a yira a ma kɛ wa
ATT y'a fɔ ka denbaya ni togo tɛ n tɛ segin ka na Mali la an b'a fɔ avec fierté ka tigɛ kɔrɔta bi anw ta ye Mali ko an ta tɛ mɔgɔ ko ye anw ma deli anw tɛ se ka jamana feere mɔgɔ ka hakilina kan il est important que Maliens de k'a faamuya anw ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna na ni jamanaden bɛɛ focaliser la jamana kan gɛlɛya bɛ jamana kan presque n'an bɛɛ miirila jamana na ka kɛ heure kelen Mali problème bɛ résolu n bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma maa o maa ye ne nɛni ne yafara parce que ne ta ne b'o ni Ala to parce que ne bɛ jɔrɔ o satɔla o bɛna kɛ cogo min n bɛ jɔrɔ o de la mais n ye min fɔ Asimi ba bi nɛni Choguel ba bi nɛni Togo ba bi nɛni a fa bi nɛni mais Ala ɲɛ b'a ka Mali ko don donc ni et puis n'o ye ne ba nɛni o ye Malien bɛɛ de nɛni o tɛ wa n'o ye ne ba nɛni o ye Togo bɛɛ de nɛni n'o ye e nɛni ça veut dire o ye Malien bɛɛ de nɛni mais an bɛ dugawu de kɛ n ka taa Ala ka hakilina ɲuman d'u ma Mali ko discussion don mais maa si prince maa si n bɛ se ka taa o maa si tɛ se ka anw bɔ Mali ko kuma na parce que le problème an ye kalan kɛ an ye baara kɛ en 1991 pour la liberté de la presse ka kɛ parti baw ye ka kɛ ka dɔn Adema ye ka kɛ RPM ye ka kɛ maa wɛrɛ ye personne ne peut nous dérouter de notre chemin parce que an bɛ min na an va continuer à défendre donc n'an bɛ se ka nɛgɛjuru sira di mɔgɔw ma mɔgɔ damani ka don pour que k'a lajɛ n ka taa ni mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan an k'o de su an ka taa dɔn merci beaucoup merci.